Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw ni ɲantuma ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye an b'aw ladɔnya k'a fɔ bi ye juma ye utukalo tile 18 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni k'a dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna juma tɛmɛnen ni o bɛnna utukalo tile 15 ma san 2025 Kuluba Palais ale kɔnɔna na an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye ministre bisimila ministre mun ka baara ɲɛsinnen don yɛlɛma kura mun ni o kan ka don an ka jamana mara cogoya la ni o ye ministre de la refondation de l'État ye Abubakar Traoré ka sanga ni san 2022 kana bila san 2024 na an ka jamana marabaaw tun y'a ɲini fɛn mun ye ni ministre cakɛda so in fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan maa mun bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la ni o bɛ tali kɛ agent de l'État la fo ka taa se collectivité o maaw ma walasa musaka mun bɛ bɔ ka don o da fɛ o bɛ se ka dɔn cogoya mun na ani fɛn mun ye nin forobaca kɛbaa olu da bɛ se ka dɔn cogoya mun na o de hukumu kɔnɔna na ni ministre so in y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ maa mun bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la u bɛ t'i jɔ maa 158 ani maa 317 tɛmɛnen kɔfɛ walasa jamana ka musaka bɔta o dɔn u y'a yira ni maa kofɔta ninnu na ni o ye agent de l'État et de la collectivité ye u kana u yɛrɛ bugunatigɛ ni a bɛ fɔ o ma ko identification physique o de hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ maa mun nana u yɛrɛ bugunatigɛ o taar'i jɔ maa 122 ani maa 160 o bɔɲɔgɔnko de la maa mun mana u yɛrɛ bugunatigɛ o bɛ tali kɛ maa 36 maa 111 o de bɔɲɔgɔnko la o de hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ musaka mun ni o kan ka don ni maa 36 minnu mana u yɛrɛ kofɔ o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 88 o de bɔɲɔgɔnko la walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka an ka camancɛ fanga ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn u ka ni ɲɔgɔn ye in senfɛ Kuluba Palais ale kɔnɔna na. Foli bila Premier ministre la gouvernement membre la ni ministre de la refondation ani an ka jamanaden minnu ye nin baara kɛ n'olu tun bɛ commission technique la an bɛ foli bila la nin baara min kelen filɛ sabula da ka jamanadenw ka laɲini ba kun don jateminɛ kɛra k'a fɔ nafolo min bɛ bɔ Mali fonctionnaire tɔgɔ la minnu bɛ collectivité territoriale ani fonction publique la nafolo min bɔ u tɔgɔ la jateminɛ kɛra fo ka jateminɛ kɛ n'a sɔrɔ wari a mɔgɔw b'a sɔrɔ u n'a sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen sabula da kan fɛn damadɔni jateminɛ la i t'a sɔrɔ dɔw la mɔgɔw sara mais hali bi u ka saraw bɛ ka bɔ donc mɔgɔ wɛrɛ b'o saraw ta k'o dun i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u bɛ sara sɔrɔ yɔrɔ 2 yɔrɔ 3 bɛɛ la dɔw b'a sɔrɔ fonction publique la u b'a sɔrɔ fana collectivité territoriale la donc bɛɛ jateminɛ kɛra donc a fɔra ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sisan mun b'a to wari min bɛ bɔ olu baarakɛlaw tɔgɔ la n'a sɔrɔ wari bɛ se a seyɔrɔ la n'a tɛ se a seyɔrɔ la k'a sɛgɛsɛgɛ sabula da o bɛɛ bɛ kɛ ka jamana maracogo ɲuman ko bila sen kan ani ka yuruguyurugu kɛlɛ donc o tɛmɛnen kɔ jateminɛ kɛra fɔ mana baara bɛ daminɛ 2022 jateminɛ kɛra fɔ baarakɛla minnu bɛ u tuma u tun bɛ bɛn baarakɛla 158 ani 317 baarakɛla de ma bon minnu kodɔnna sɛgɛsɛgɛli kɛlɛ minnu kodɔnna o bɛnna 122 ani mɔgɔ 166 bon minnu ma kodɔn yɛrɛ o bɛ bɛn 36 ani mɔgɔ 151 donc o b'a yira hali bi gɛlɛya bɛ yen donc o mɔgɔ minnu ma kodɔn olu ka wari n'i y'o jateminɛ o bɛ taa bɛn miliyari 48 kunkanfɛn ma donc o b'a yira soit o wari a mɔgɔw u ma t'u yɛrɛ lakodɔn ou a wari mɔgɔ de b'a ta ka dun donc pour que nɔgɔ b'o o baara la sisan kɔni baara bɛɛ banna pewu mais pour que an kana don dɔ gasi la u bi kana kɛ dɔ kan a fɔra ko ka kalo 3 di jamanadenw ma minnu yɛrɛ lakodɔn u ka t'u lakodɔn n'o kalo 3 tɛmɛna o miliyari 48 kunkanfɛn a bɛ ta ka bila jamana wanganden kɔnɔ o wari bɛ se k'an permettre a bɛ se k'an dɛmɛ an bɛ ka mɔgɔ min ta ka bila forobaca la ka dɔ fara jama kan a bɛ se k'an dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔsow dilan a bɛ se k'an dɛmɛ ka siraw dilan nin bɛɛ b'a hali bi jamana in tɛ fantan jamana ye mais fɛn min don fo bɛɛ de ka i jɔ i jɔyɔrɔ la fo bɛɛ de ka hinɛ jamana na i ka baarakɛda la nin wari mana sɔrɔ sisan a mana kɛ caman bɛ ka nin baara kɛ dɛ u denw tɛ baara la u dɔgɔninw tɛ baara la u balimaw tɛ baara la donc bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to an bɛ dɔ fara jama kan.
k'a ta utukalo tile 18 san 2020 kana bila utukalo tile 18 san 2025 o bɛ bɛn san 5 bɔɲɔgɔnko de ma fɛn min ye an ka jamana ale bɛ cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna na ni o ye transition ye o ɲɛmaa bɛ Général d'armée Assimi Goïta bolo mun kɛra sababu ye ka dansigi kɛ Ala ma hinɛ n'an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga la. An bɛ taa Mopti ka olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana ministre de la sécurité ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ye ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana jabarani soba o la ni k'a yira k'a fɔ fɛn min ye maa dɔw olu tun bɛ fɛ ka ɲagami don an ka jamana kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ coup d'état la o maa dɔw bɛ tali kɛ an ka jamana jabarabatigi dɔ la ni o ye général Abasi Danbele ye ni ale tun ye Mopti gouverneur kɔrɔ ye ka sanga ni o kunnafoniya de dilen Mopti dugu kɔnɔna na fɛn min ye kunnafoniya kolon dɔw olu bɛ ka circuler bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ ni k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Mopti société civile ma olu kɛlen bɛ ka bɔli dɔ boloda ka sanga ni bi tɛnɛ utukalo tile 18 ye o de hukumu kɔnɔna na Mopti maire ni o ye Isa Kansa ye ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ kunungo kari ni o bɛnna utukalo tile 17 ma kunnafoniya mun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin kunnafoniya ninnu k'olu galontigiya walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka Mopti maire lamɛn ni o ye Isa Kansa ye. An bɔra ka ja dɔw ye sɔgɔmada in na k'a jira k'a fɔ ko marché bɛ Mopti yan sini c'est pour que o galontigiya bi k'o galontigɛ sini marché foyi organisé tɛ Mopti yan foyi préparé tɛ mɔgɔ si bolo Mopti yan sini lundi n'o ye nin kalo tile 18 ye dan wele bila Mopti bɛɛ ma bɛɛ ka sigi i nɔ na bɛɛ ka to i place la organisation société civile ma mɔgɔ wele jeunesse ma mɔgɔ wele kuma tɛ ko tɔn ma parce que tɔn ko kuma min bɛ ka fɔ o tɔn tɛ sariya kɔnɔ bi min bɛ se ka marché kɛ ka ɲɛsin Mopti yɛrɛ ma fɔlɔ donc an bɛ wele bila Mopti bɛɛ ma Mali bɛɛ ani Mali kɔkan k'a fɔ foyi tɛ Mopti yan k'o ye marché ko ye n'o labɛnnen don mɔgɔ si fɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka t'i ka ci la bɛɛ ka t'i mago la bɛɛ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la sini Ala sɔnna ma kalo tile 18 n'o bɛ bɛn tɛnɛndon ma. Falajɛ ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni an ka jagokɛlaw ka kunnafoniya o kɔnɔna ye logo sugu min bɛ Bamako gendarmerie masurunya la ni maa caman bɛ yɔrɔ in wele ko doyen Kuru ni a jɔra an ka jamana fɛ kabi san 1986 o wagati olu maaw y'a yira k'a fɔ ko degun dɔ b'u kan an bɛ wagati min na i ko sisan walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ an ka jɛ ni ka logo sugu maaw ka président lamɛn ni o ye Adama Danbele ye. I bɛ taa yɔrɔ dɔw la i b'a dɔn Mali ko cogo min na a man nɔgɔn Mali ko man nɔgɔn an taara mairie la mairie yɛrɛ ko sigiyɔrɔ tɛ ko rotation jukɔrɔlaw ka yɛlɛ ko jago man ka k'a kɔnɔ bon man ka se a kɔnɔ nka don o don u b'a jigin mairie ɲɛna u b'a jigin policiw ɲɛna sogobɔ dɛ fagida fɛ ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ n b'a sɔrɔ policiw jɔ u kɔrɔ u ni policiw jɔ kuma la ba ma dɔn fɛn bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ i t'o dɔn sini bɛ na to i b'a sɔrɔ mɔbiliw kɔni jɔ mɔbiliw bɛ ka doni jigin ka taa a kɛra sababu hali mɔbili bɛrɛ tɛ don yan bilen étranger mɔbiliw ka don ka doni jigin n'an ka dɔn ɲɔgɔn sɔrɔ pour que fara ɲɔgɔn kan ka kuru sara olu tɛ don yan bilen dɛ o bɛɛ si ka tɛmɛ ka sin ye fana wari tɛ sara ye i n'a ye gunɔn ye o ye dugu ye i n'a ye lamɔli dɔ bɛ tɛmɛ ka taa dɔrɔn ka taa jigin fana FDJ gouvernement ma FDJ mɔgɔ si ma yɔrɔ min jɛ i bɛ taa jigin fo ka yɛlɛ fo taa fo sanfɛ o tasɔn jugula kelen kɔnɔ ka taa u kɔni kɛmɛ ka kɛ sugu yɛrɛ bi a kɛmɛ ka degun s'an ma tiɲɛ yɛrɛ la a kɛmɛ ka degun sugu bɛ s'an ma o gɛlɛya kan man kan o bɛ se ka nɔgɔya kuma min kɔni fɛ ka jɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'u jɔ jɔyɔrɔ a mana kɛ cogo o cogo an bɛ tasi sara hali n'a kɛ kuru ni sara dɔrɔn min a bɛ gouvernement kɛ sura minnu bɛ rotation jukɔrɔ kurasira jukɔrɔ n'u tɛ fɛn sara u ka kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la gouvernement ka na u k'u bɛɛ ladon kuru kɔrɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka feere kɛ yɔrɔ kelen an bɛɛ ka jɛ ka kɛ gouvernement ye donc n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen mɔgɔ bɛɛ bɛ na yen mɔgɔw bɛ na yen nka n'a kɛra nin jɔyɔrɔ ta gɛlɛya tɛ se ka ban donc ni gouvernement kɔni sera ka jɔ a jɔyɔrɔ k'u kan ye o kɔni fɛn jɛmɛ ye parce que anw de b'a sara gouvernement ye olu bɛ rotation jukɔrɔ u tɛ foyi sara u t'a sara énergie ye u t'a sara foyi ye bon dase fana b'a la n'i b'a dɔn ko rotation jukɔrɔ dase b'a la nka u t'o yɔrɔ miiri dɛ u kɔni ɲɛ y'u ka sɔrɔtani dɔrɔn de la ni gouvernement kɔni sera ka jɔ an ye ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ k'u wuli ka na fara an kan kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la u ka don kuru kɔnɔ an bɛɛ ka jɔ place bɛ yan bɛɛ ka place bɛ kuru kɔnɔ an bɛ place sɔrɔ ka d'u ma kɔni ka d'a ye. nin wagati na an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen utukalo tile 16 san 2025 Abidjan dugu kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Laurent Gbagbo ale n'a ka maaw bɔra ni k'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ale ye kunnafoniya mun di ka tɛmɛ k'a fɔ fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaakala ta mun ni o bolodalen don ka octobre kalo natɔ makɔnɔ a bɛ n'i kanbɔ kokura o jamana ɲɛmaakala ta u nɔfɛ ka sanga ni o kunnafoniya de dilen Laurent Gbagbo ale n'a ka maaw bɔra ni k'u ka nisɔngoya jira
u y'a yira k'a fɔ u ma jɛn ni u ka jamana ɲɛma a ka kan bɔli ye kokura fanga o nɔfɛ. Je voudrais que vous tous qui êtes là, vous alliez lui dire qu'il ne fera pas ce 4e mandat. J'écoutais la radio et j'entends que son parti veut organiser une marche pour le 4e mandat. J'ai dit, yeah. Voilà les gens qui veulent nous donner la nourriture. Mais si c'est comme ça, nous allons marcher tout le temps, tous les jours. Nous allons marcher tous les jours pour dire non au 4e mandat. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'a da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi.